effet pas vocation à rester engagé sans limite de temps dans des opérations extérieures. C'est aussi pour cette raison que j'ai décidé, en concertation avec nos partenaires, d'officialiser aujourd'hui la fin de l'opération Barkhane. An bena bilasirali kɛ sen kan ni tile damadɔ nu natɔla filɛ nin an ka baara kɛcogoya ni an teri farafina lakaw ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an jɛɲɔgɔnw ani farafina tɔnkulu yaasa an be se ka kow lataga ɲɛ cogoya min na ani an ka laɲiniw minnu kalifalen do faransi jamana ka saridasiw minnu sigilen bɛ sahel cɛncɛnfuga jamana ka ani farafina tilebi yanfan na ni laseli kɛra a kɛtɔla k'u faransi ka fɛɛrɛ kura yira lakana fanfɛla la ni fɛɛrɛ kura ɲi a bena sigi sen kan ni kalo 6 nata kɔnɔna la a ka kan wa an bena kalan ani faamuyali bɛɛ sama ka bɔ a la an ye minnu sɔrɔ ni san laban nunu kɔnɔna la sahel jamana kɔnɔna la a ye ni laseli kɛ faransi jamana ka saridasiw bɔra mali kɔnɔ utu kalo san 9 kɔfɛ fanga dafirilen sarirasolakaw fɛ ni olu bɛ baara la ni rusilakaw ye a ko a bena to saheli cɛncɛnfuga jamana kɔnɔna la ka to yi ka jihadi jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛ minnu ni alkaida ani eta islamique bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni u bɛ kun k'u ka ngɔra da kosɛbɛ an'u ka lawaleyaw ka ɲɛsin golfe de guinée jamanaw ma laseli kelen k'a fɔ ko barikani ko a banna kɔlɔlɔ fosi kɔni ma ye a la faransi jamana ka saridasiw ka bila cogoya kan sahel cɛncɛn jamana kɔnɔna la jamanaw kɔnɔna la ni u bɛ saridasiw 3,000 bɔ nin wagatinin na niger chad burkina faso ni mɔgɔ min tun b'a dɔn k'a fɔ u kun bɛ fo saridasiw 5,000 ani 500 la u na wagati an ka baara kɛcogoya a kan ka kadara ani ka wagati kɔnɔna la an tɛ fɛ ka to yen k'a fɔ ko dan tɛna kɛ toli mun na an tɛ fɛ ka larawuli baara kɛ larawuli baara minnu ni a bɛna to yen kudayi ni dan tɛ a la kɛnɛmana la ni piripiri latigɛra faransi jamana ɲɛmɔgɔ an ka saridasiw dɛmɛ ka ɲɛsin farafina jamanaw ma ko o bɛna to sen na nka an ka tagabolo kuraw kan an yɛrɛ bɛnna minnu kan a ye o kuma fɛnɛ piripiri latigɛ a ko a bɛna bila wagati kɔnɔna la jamana bɛɛ cogoya fɛnɛ kɔnɔna la ani o jamana fɛnɛ ka mako ani haminakow minnu laɲini bɛna kɛ o terilakaw fɛ ko Paris ni o ye faransi jamana faba ye kan ka baara kɛ ni farafina jamanadenw hakilila ye ni nin wagati laban nunu na olu kɔni ma sɔn kosɛbɛ faransi ye ka da a kan faransi fademaw i n'a fɔ Moscou ni olu b'o ɲɛma olu bɛ kan ka lakɔgɔya kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw kan ani jamana dɔw ka kunnafoni di siraw yɛrɛ kan ko hakilila mun ye k'a fɔ ko an bɛna wulikajɔw kɛ nka a bɛna wulikajɔ bɛna kɛ ka to dogo de la ko tɔgɔ kura foyi tɛna bila sen kan mun bɛna da an ka saridasiw la kaw minnu o bɛna bila ka taga kɛnɛw kan walima larawuli baaraw la qui assume ses responsabilités et contribue en partenaire fiable et solidaire à la préservation du multilatéralisme